Mananale, Mundagama Mananale, Mundagama Mananale, was you know Emma Barugama, Mundagama Mananale, you are you for the Mobana, Somali, no matter more than.
ka jirma ni di ko dia ye ma ta mo ya ulo ulo na ko ya tange ba abang ni den ko bangi ju la la bulu bulu la be ji linga ba mala bangi lu na ma ke la ba ni bala ulo ke le wan san ni te ba ulo na ta mi sa wan san lu ba lu e to na po dia ko ko ma ke ko ni mo ni ngam to di fe ke mo ni di bulu e mo na ta ke le ko ta bu de ke ba to ko ta bu bulu bin ta ko ju ko ni ke le ja mo na de ki sa to la ba ko ju yo ko ma ran ka ya do ni ko lo ya ma ko ba ni mo
kelendang katakan kelendang ke jende kelendang ke pesi kelendang kali wata badla na bararo awala badla hotel ta asali wanya la jara dinga turu karta tu bulu tabrani su amatalila telepon baru ko ke baru na jala mai dinga temu ko meta fa tonam na dabari da fale jamma punya la na tratar buat sangkana de maka milion tan durula da kiri joko baranya le kala wale suka ke kan wanji gidi amma to ballo libra ro sangro ga koju Cuma kurun lebih dah itu, musuh yang samaran bani cete serolah. Nunda musuh atau lebih bani kan ke barang ada mana? Nunda furu musuh dah furu lebih musuh yang kele ko. Kami ni semua ada dua kali. Tapi orang dah samaran musuh itu dulunya inna. Mereka ada pungkat dua serongnya ini. Serong karaban lon ini nampak ini ni kelai lon nale dua kali ayah dulu. Abang ada si asan jalur di rumah farwan nam tinggal. Ganggu baji. Bagai mafada. Ada konotis kadang. Jalo. Kalau konotis musik kereta le bokal bedi musa jalo kan no tiga betoro. Tepala le frabana ni lo musa tiga bro. Fasawari tepala le no pasandu ke dia ka wa mo kamla posila pungwan yara ke tema. Kuni masa pani mereka kalau frabana tadi kala le frabana tuti. Kabran yusu. Kodu yusu. Amerika ipade ndo wani yotli. Sampai sebab sana ni, nak furu musuh dama perlu lah musuh mereka. Kali kau tahu kita tu, aku orang alon lo. Bade nanti macam itu kalau yang kalian apa ni, bayar jemaah anak lepas kau ni fope, kata kaya. Nanti ni wala muka munuk kosa itu moni. Jadi dia pergi dari ni, yang nak fitu fuka kau juga minta berapa. Bumbu fonu kontila, bumbu ayah aku ni mono, musuh itu. Urusan ini sudah berkata mas Mairi. Anda kata bapak udah sampai sebab itu mereka mengurangi mulut biskuit dan aswaki dia mereka body misi biru. Mereka udah makul level selalu minum full. Dia mungkin kontra mereka sampai makul mukulnya. Musuh. Ayah nak berapa ni kita tega makairo. Kalau kita beli buat agam lain kasih kadi, kamasih kadi. Orang kan celintai juga beruan. Kursi ayah. Aku nak kalian dari. Kamu ini kau. Wasulun kono. Sumat demi senang gak kayak buki kan juruk cungga semaya. Ayo pulang ni 5 orang pun. Nasi. Bari. Ni terabuda lah ni semua tegeli terabuda temu kena sumai. Kau juga temeli sumaya mas sumat afokolonina. Nunca dan sumaya lagu. Sumaya teh adalah urusi do suma kolon dumali. Ani donso berapa kau obli aku malu hani donso berapa fala malu kau belen. Belen besar pembuat itu. Boleh tak sebuli. Boleh yang untuk itu kita kontrol. Ambil itu kau sana. Niko. Pasal nada ni kan jujur kasmaya. Bagaimana kaya Afrika kuma? Jama jodoh ni nyelete, dibaca buat deh. Bari na kuro ke kalajana, ifana kalamin bulu masuk ke, ifana masuk ke, malah naji na boh. Semua doni fafengan ngini kita belau kasu. Korban na doni ni gafraka. Indah ina solo ni aufi. Fafengan ngini na boh sukun tu saja. Ifa ukla mohoi. Dansu. Muita na mata sutugu. Kodu. Konia sakajante sutuguni. Menafsi cembe ke nafsi dua ceko ya tu misi ki kumfiri kone bana ceko kome maka ke toni. Baru kone ni mana kone terpesena. Dua bakar mata sutuguni. Dua ceko abini. Wahai tu jelek jela bari serasa baru sanim dice. Cembe na neso ela so a kodu. Nanti fana ko serasa baru do ndala la so ado do ko ngana kai bulan ino. Nego mo ko liwa ko na mo ma da do bulwa. Yo ko jeli ko no ko na mo de bine ngara mo do fu bine mo tlika ini na bonina. Menne akela paule ne na fu so nya be yili kada dama. O de la e fono dia mo da de mo. Ko liwa no ko kita boni no ke bi daura era sa ka se ka bono la e internet ta la pela sura ne to ko deli la kana kiena ko sa ka na sa ka tai. Yang itu mereka saja ini kita tak kurang lagi. Apa dia aku yui? Kagak pakai helm. Apa dia aku yui? Kagak kamu aja helm.
wala yoro kula wala yana nan goni filefo lolo ali kare tigi yesi da fere na fa o te kula wandari libra di ko yuma ga de nya kimbi kanye igere mara gi pare ga gi be mari ga gi be ma ko ma nyo e ko ju nya bi de nya kimbi we ene juru ne fo ka ne ko do sa ne timo ala so ma fi danso doni tede ye doni soro e mi fa do barka soro ka de iba do soro do mi je e doni soro ni mi tra mo do no barka soro do mi je ni doni soro ni mi koro ibi no do ni ko barka ni do mi je le ko ala yo be ne mo danso ya fami ne do ni mali ko ne ay ni farafina jamana jamana jebe farafina jamana be jamana te afo ko wuli rere be jamana ga be ne bo o jamana te ni ko yo fami imana ga siril muri to ni do na Nigeria ni go si ita i do ni mi bo bla krefe danso ko tata yo fami dawda na sera ne fi dumna na bore nday mi yola alle bisbuf ko ne ko du ne se cheyele ma ta kan muso kala jara ka muso gele ma ta ke che kala jara ne ko du so ini ko yo famia ala ta ni yede me wallahi ni ne ko ite sa ni do ala ta si ni do te so la kala jangu soro sere yo famia ne se mo ko ni fa ngo kala jangu yo me dawda agam ko ni fo am digli don ko fo suumi no tani an gondam ne doron ka bla an yebu sokona mo yo on digli dola agam ko ni fo nge fenno me ina ba mo bloqué yo me shuna be wa mo andam e je ba me wa tan fla de boju me wa tan dem sa ko etem ina so armate dem mo to e bulu ko war dum ala sa so me min ko fo dara yana ni dam ngam gon fo to ko ajam ko ni yere fam an ka me o bisu ko gon fo to ko me ka dam ne doron ka bla on tegile to la de ala sa biso ko do pon ko ba afrika ne fat menga sa samia masa so samia ni re ina pasa nganga to de asirema sana ga tira fuiga ngaka ne re je na ko wallahi billahi do na euro fo oche mi ne ko mutala de bodo ko to do ne jam ko so do ne fato do ne fato do ko do e fato do ko a mi fo taro ne ko do ra ma ngata ta fo do menga dama masi arabe nya be ne akra ble ne ngaka ta ke mor mor gran ka dam da so mu free amangani ase wi ka ta fembara ka dama ka so de ala so no forai damuga nyo bla parakono ni ko tabe alu ko te ko jugu jansa glasi kema fla ko ka ne ka bla parakono no ko jugu ga kala tribal magay ko jugu ko dakala fawda amdena fo jamana ka fo ko jugu don magay ka mo musa ko ti dia publicité kama ne dia publicité kama itara sugula mata sugula ko ga timiala iya mena de ko ko prodo na le men na le saninga timi wonga loyi itara ni ngasoni doni magay imata ni ngasoni doni magay ni tara doni magay so aka so ka so mai makula taka ba kere ni doni magay ba so danga ba ko billahi ala de ga fo fa nyimi ga so dia herela ayo be dinima ka so matan do se ba ko fura ala ya be dama ko dudu ya ga na furo ko fura be nyini ka da fa na ka ba ma ni tara ka so be gina ko de ala ya da ma de ka kele ya nyela don sai mala sama ni doni te o ega ta ko du ga so ega ko du ko ko kala je ko du fana e joye parce que ere ta tege ko du ke wale kala ni na fla ko sira nyona david ko ni ndeli ni nyini ka don ni ndel de ala
ala dɔn ne yɛrɛ ne ɲini k'a dɔn ne bɛ se k'i bila i filanw ɲɛ parce que ala hinɛ la a bɛ se ka hinɛ maaw la o kɔni bisimila a barika ye depuis ne tuguni la ne ma malo depuis ne tuguni la ne ma malo depuis ne tuguni la ne ma ɲɛbɔ n filan fɛ ne ma kalaya la parce que mɔgɔ tɛ diɲɛ bɛɛ sɔrɔ mɛ yɔrɔ min na o de la depuis ne tuguni la yen bila n filanw ɲɛ ɲamakala bɛ fɛn o fɛn ɲini burusi kɔnɔ ne y'o bɛɛ sɔrɔ awɔ ni dawuda taara i ka so i k'a falen dɔɔnin parce que ala ye dɔɔnin yɛrɛ de d'e ma ani barika fana ala y'o d'e ma walahi ni e y'a kɛ dɔɔnin na n'a ma ɲɛ n'i da falen barika la ala b'i sɔn bɔrɔbɔrɔ ye o tɛ so tuguni koyi nka bɔrɔbɔrɔ ye ko n'a sara k'e bi yan k'e bɛ se k'a ɲɛnabɔ a ko amadu ko b'an ka dilan kojugu bɛ se k'a bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ hali ni e y'i da falen bɔrɔbɔrɔ ye o su la ko ala ka mobili di nin ma su na ala b'a di parce que i ma nkalon tigɛ bɔrɔbɔrɔ ye i ma kalabanciya k'a ye i ma nangarabaya k'a ye cɛ b'a ka du kalifa cɛ ɲɔgɔn na yɔrɔ o yɔrɔ a sɔrɔ a dar'i la bi i fa tun ye yiritigi ye bɔrɔbɔrɔ ma foyi fɔ mali la k'o kɛra nkalon ye a y'a fɔ ko ko bɛ se ka ɲɛnabɔ sugu dusuya tɛ yiri y'a ɲɛnabɔ o salen kɔfɛ bɔrɔbɔrɔ yɔrɔ dun tɛ yan ko ŋanaw bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ an tile n'aw tile de bɛnna dawuda fana tile n'aw tile bɛnna parce que mamusaka yɛrɛ tɛ so tun su daminɛ yɔrɔ cɛkɔrɔba in y'a fɔ ko k'a teriya ko jama sama dɔɔnin manikaya bonya la fa yalen ye an ma ɲɔgɔn sɔrɔ sanankɔrɔba ye ni mana k'a la o la ɲɛlɔ manikaya bonya la fa lulu kulubaliya man taa di nin ɲɔgɔn ma fɛn min ka kulu la kulu b'i ma dimi kulu yɛrɛ min la kulu b'i ma dimi kulubali mɔgɔ b'a dun tugu ni dɔrɔn ma e mana lulu la mɛ bala kan tɛ jabali ma bi yɛ waati Mangamba